Tɛ ni ye min ɲininka ko an ko duguma soraw, salli soraw de ka kalan faradaw la, o de y'a to e m'a ye alimufassali dɔnnikɛbaaw bɛ bɛnna ka ko salli sɔrɔ, o y'a yira olu de kan ka kalan ka caya. O de y'a to hali Bunu Usaymin rahimahullah, a ka derisu min n'a b'a kɛ a ka so kɔnɔ, a ka fatawa min n'a b'a kɛ a kɛ so kɔnɔ, a y'a bila a yɛrɛ kan sani fataw ka damina, tafsiru suratul amma, tafsiru juzul amma, ka taa suratu amma yatasalun, ka taa wannas, a y'o de sugantiya liqa'u babul maftuh. Don o don a na sora dɔ tafsiri, ou bien hali ni sora in ma se ka ban fo ka taa ban ko, parce que mun na a ye jiju amma in sugantiya? Parce que olu de ye salli sorow ye, mɔgɔ caman n'u kɔrɔ dɔn. I bɛ salli la, ni alimami b'u kalan ka caya, a b'a sɔrɔ i b'u kɔrɔ dɔn, a b'i nafa i ka salli la. O de y'a to a ye jiju amma sugantiya liqa'u babul maftuh ko tafsiri a sen fɛ ko parce que olu de bɛ kalan salli la ka caya. Bon, i bɛ alimami bɛ min kalan i ye wagati bɛɛ, ka kan i k'a kɔrɔ dɔn. N'i y'a kɔrɔ dɔn, a b'i nafa. Bon, mais ni n ye min ɲininka, masala amma yatasaluna ɲɔgɔnna, n'i y'o ta sanfɛ sɔrɔ la, baasi b'a la wa? A baasi t'a la. Lesiri la yɛrɛ, Ala ko faqra'u ma tayassara min alquran. Fatiya kɔfɛ, Ala ko kuranna yɔrɔ min ka nɔgɔ ye, i ko kalan. Mais sunna de ye ninnu ye, ciden ye sogo minnu fɛ, o ye sunna de ninnu ka kɛ a kɔnɔ. Mais balili t'i ka ko i kana yɔrɔ wɛrɛ ta, parce que o de y'a to tilen delila ka suratu ewa turi, a delila ka kara futuri la, a delila k'o kɛ. Ninnu ye sunna de. Mais n'i ko i bɛ kalan sanfɛ, baasi t'i kan, balili t'i kan, faqra'u ma tayassara min alquran. Mais ka kalan duguma soraw la, nafa damadɔ de b'o la. Nafa fɔlɔ ye mun ye? Alimami ka to ka duguma soraw kalan, a nafa fɔlɔ ye mun ye? Jama min bɛ i kɔfɛ, i b'a sɔrɔ a ka ca o duguma soraw, olu de bɛ caman kunna, ou bien olu de dɔw bɛ caman kunna. N'e b'a kɛ ka duguma sora kalan n'u ye, e ka harafu ka ɲi, e ka kalancogo ka ɲi, i ka jama min b'a kɛ ka sora min kalan, n'a a bɛ harafu dɔ kalan kataw la, a ka harafu bɛ se ka tile i nɔfɛ. Tant que e b'a kɛ ka duguma sora ninnu kalan, olu fana durusilen de b'u bolo. I b'a sɔrɔ dɔw y'u durusi, harafu dɔw b'a bolo kataw la. Mais ni e alimami b'a kɛ ka kalan, e bɛ se kuranna la, i b'u ka harafu, u ka harafu bɛ tilo i nɔfɛ. Duguma sɔrɔ kalanni nafa fɔlɔ ye nin ye. A nafa filanan ye mun ye? I bɛ kɛ sababu ye k'i ka jama dɛmɛ n'u ka hakili bɛ to u ka sali la, parce que n'i bɛ sali la, i b'a kɛ ka yɔrɔ kalan, mɔgɔ ka dɔɔni bɛ yɔrɔ min na, a b'a hakili bila i nɔfɛ k'i lamɛn. N'i b'a kɛ ka kalan sora min na, o sora in bɛ ale kun na, o sora in dɔɔni b'a bolo, a hakili bɛ bila i nɔfɛ, a b'i lamɛn. Mais ni e taara bagara ta, ale ka dɔɔni ma se o yɔrɔ ma, a t'i lamɛn, a ka hakili bɛ se ka pa ka bɔ a ka sali la, ale bɛ miiri yɔrɔ wɛrɛw de la, a t'e lamɛn, parce que e bɛ yɔrɔ min, a dɔɔni tɛ. Mais n'i ye duguma soraw kalan, i bɛ kɛ sababu ye ka jama hakili to u ka sali la. Nin ye a nafa filanan ye. A nafa sabanan, ni mɔgɔ min bɛ kalan, alimami min bɛ kalan duguma soraw la ka caya, a bɛ kɛ sababu ni e jɔra yɔrɔ min, i katawra yɔrɔ min, i ka kataw bɛ se ka tile ka dila joona, parce que i bɛ yɔrɔ min, jama caman, o bɛ caman kun na. Ni katawra yɔrɔ min dɔrɔn, i bɛ se k'i latile, i bɛ se ka fatahu kɛ, o bɛ se k'i latɛmɛ. Mais an y'a dɔw ye, a taara bagara ta, minnu b'a ale kɔfɛ, u ka dɔɔni tɛ bagara la, a yɛrɛ bɛ taa kana, a yɛrɛ bɛ taa kana, fo dɔw bɛ surun ci kɛ sali la. Tant que taganasagi cayara, fo dɔw bɛ surun ci sali la. N'a yɛrɛ dɛsɛra de, a ma tɛmɛbaga sɔrɔ a yɛrɛ la, a bɛ biri. Donc o la, ka kala duguma sɔrɔ la, ka kala sali sɔrɔw la, ni nafa saba b'a la. Mais balili t'a kan. Ni mɔgɔ min ko i bɛ kala yɔrɔ wɛrɛ kuranna la, balili t'a kan. Mais i ka kala sɔrɔ duguma sɔrɔ la, o de ka ɲi, nafa b'o de la. Ahan. wagati nahayi, sali wagati minnu, wagati minnu ni balili kɛra o la ko mɔgɔ kana sali o la, ko wagati balilen jumɛn ka sali balilen don ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Bon, wagati balilen minnu fɔra, ciden y'u bɛɛ de fɔ hadisa kelen kɔnɔ. U bɛɛ de balilen don dɔrɔn, ni sababu tɛ sali minɛ kana kɛ olu kɔnɔ. Wagati balilenw n'u b'a fɔ nin ma alwaqatu nahayi, n'i ko i k'u jumula k'u fara ɲɔgɔn kan, a bɛ kɛ wagati saba ye. Ni fajiri salira, sali tɛ yen fo ka taa tile bɔ. Nin tɛ kelen ye wa? Ni tile jɔra sankaba camancɛ la fo ka taa jɛngɛ ka bɔ sankaba camancɛ la, wagati jawalu ka kɛ, wagati balilen don. Nin ye fila ye. Sabanan, laasara kɔfɛ fo ka taa tile bin. Nin ye wagati balilen, n'i y'a gorobali saba. Bon, n'i ko i b'u bɔ ɲɔgɔn na, a bɛ taa duuru la. Fajiri kɔfɛ sali tɛ, kelen tɛ o ye wa? Tile bɔ wagati, ciden ko ni tile kun ye bɔli min fo ka taa bɛɛ dafa, bɛɛ ka bɔ, mɔgɔ kana sali, ko o wagati seta tile batolaw de bɛ sujuru bi tile ye. Silama ɲuman kana sali o wagati ni tile batolaw kana kɛ bato cogo bato wagati kelen ye. Nin tɛ fila ye. Sabanan, ni tile jɔra sankaba camancɛ la fo ka taa jɛngɛ, o ye milita 10 ɲɔgɔn na, militi 10 ɲɔgɔn na, wagati nahi jawali wagati, dɔnnikɛbaaw y'a jate militi 10 ɲɔgɔn na. Ni tile jɔra sankaba camancɛ la ka jɛngɛ ka camancɛ bila militi 10 ɲɔgɔn na, mɔgɔ tɛ sali o la. Nin ye joli ye? Saba tɛ. Naaninan, laasara kɔfɛ sali tɛ. Duurunan, ni tile bɛ bin, a bin wagati, ciden ko tile n'a ye binni damina fo ka taa bɛɛ dogo, a ka bin pewu, mɔgɔ kana sali, parce que o wagati tile batolaw de bɛ sujuri kɛ tile ye wagati. I ni tile batolaw ka bato wagati kana kɛ kelen ye. Donc wagati balilen, n'u y'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na, nin wagati duuru de don. Mais minnu a y'a fɔ cogo min, minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ, minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ, ciden ko su kana don olu wagati la. A ko ni tile ye bɔli damina, salasa sa'at, wagati saba bɛ yen, nuhina rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ciden ya an bali o la, an naqburu fihi amwatana, an yadfunu fihi amwatana. Wagati saba bɛ, ciden y'an bali o la, an kana an ka su don o wagatiw la. Ni tile ye bɔli damina fo ka taa bɔ ka dafa, an kana su don wagati la. Ni tile jɔra sankaba camancɛ la fo a ka sankaba camancɛ bila, an kana su don o wagati la kaburu kɔnɔ. Ni tile ye binni damina fo ka taa bin, an kana su don kaburu la nin wagati la. Donc nin wagati saba, an tɛ sali o la. Nin wagati saba, an tɛ su don kaburu kɔnɔ nin wagati saba la. Parce que mun na ciden ko su kana don nin wagati saba la? Wagati saba min filɛ nin ye, wagati janw tɛ. Ni tile ye binni damina fo ka taa a bɛ dogo pewu, a tɛ tɛmɛ militi 10 ɲɔgɔnna kan ou bien militi 5. Ni tile jɔra sankaba camancɛ la fo a ka sankaba camancɛ bila, militi 5 ɲɔgɔnna ou bien 10. Ni tile ye binni damina fo ka taa bɛɛ dogo, o fana tɛ tɛmɛ o ɲɔgɔnna la. Donc wagati jan tɛ ninnu ye. Donc ciden ko sali kana kɛ nin wagati saba la, su kana don kaburu kɔnɔ nin wagati saba la. Mais wagati minnu ka jan, sɔgɔma kɔfɛ fo ka taa tile bɔ, n'an ye fajiri sali, an bɛ se ka sali su kan, an bɛ se ka taa su don. Ni lagasara salira, lagasara sali kɔfɛ, an bɛ se ka sali su kan, an bɛ se ka taa su don, parce que o ye wagati balilen min ye, a ka jan, an tɛ se ka su da ko an b'o kɔnɔ. Wagati suruma ninnu, su tɛ don kaburu la olu de kɔnɔ, saba de ye o ye. Sinon fajiri kɔfɛ sali bɛ kɛ su kan, donc an bɛ taa su don. Lansara kɔfɛ sali bɛ taa su, sali bɛ kɛ su kan, an bɛ taa su don. Donc ninnu de wagati balilenw ye. Bon, nin wagati balilen minnu filɛ nin ye, sali min jawatu asbab, sababu bɛ sali minnu na, dɔɔnikɛbaga sɔsɔli b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Yala sababu bɛ sali minnu na, aw bɛ se ka sali wagati balilen na wa, ou bien tɛ se ka sali? Malikɛkaw bolo, wagati balilenw, hari sababu bɛ sali min na, tɛ sali a la. E m'a ye, malikɛkaw bolo, futuru wagati, ni u donna misiri kɔnɔ, u bɛ jɔ de ou bien u bɛ sigi, u taara kan fila sali. Ko parce que ko tile bin wagati an kana sali. Kutuba alimami bɛ minbari kan wagati min malikankaw bolo, hali ni donna misiri kɔnɔ i tɛ tahiyatul masjidi kɛ, ko parce que tile jɔ wagati don sankaba camancɛ de la, ko o la i kana sali. O de bɛ maliki jaabi la, wagati balilen hali sababu bɛ sali min na a tɛ sali o kɔnɔ. Mais kuma sahale jawatu asbab, sababu bɛ sali sali la, wagati balilen to o sali bali. Misali la tahiyatul masjid, ciden de ma nin wagati balilenw fɔ wa? Awa ciden de ko iza dagala ahadukum almasjida fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn. Ni ciden de ko wagati balila kana salli, o ciden kelen de ko n'a dɔla kelen donna misiri la, e b'a fɛ ka sigi kana sigi dɛ, n'i ma rakan fila sali. Donc misiri foli wagati balilen t'o la dɛ. O de y'a to kuma sahale ni alimami bɛ minbari kan, n'i nana i bɛ arakan fila sali. Ani ciden yɛrɛ ka hadisa sabatiro kan, a ye Suleyk al-Qatafani a y'o ɲamariya a ka sali. Wala tile bɔ wagati i donna misiri kɔnɔ sali n'i b'a fɛ ka sigi. Tile bin wagati de rɔ n'i donna misiri kɔnɔ sali n'i b'a fɛ ka sigi. Wagati balilen t'o la. Maana sababu bɛ sali sali la, wagati balilen t'o sali bali. Masala ni tile nɔrɔ minana k'a bɛn hari tile gan de la, an bɛ sali parce que o sali sababu b'a la, tile nɔrɔ de minana. Han, wagati balilen t'o bali. Donc mɔgɔw ka nin jate minɛ, wagati balilenw n'u ko i kana sali o kɔnɔ, maana i kana yɛrɛ tugu sababu tɛ sali min na k'i b'o de sali o la. Mais sababu bɛ sali sali la, i b'o sali o la. U bɛ sali min n'i ɲinɛna a ko de, u bɛ sali de dɔ taari k'i to ni darura dɔ ye, a bɛ sara wagati balilenw na parce que sababu b'o olu la. Ahan. Bon, ko mɔgɔ min ko jikiru wɛrɛ t'ale bolo fo ka sali ciden kan dɔrɔn, o b'a wasa ka bɔ jikiru tɔw ma wa? Jikiru kelen kelen n'a ka palasi de don. Ka sali ciden ka jikiru de don. Ciden ko ni mɔgɔ min salira ale ka siɲɛ kelen, ala yɛrɛ b'i tanu ka sali ka siɲɛ 10. Donc ciden ka sali ye jikiru de ye, kuranakala ye jikiru de ye. Mɔgɔ kan'i yɛrɛ kumantiya hɛrɛ la n'i bɛ da kelen na, jikiru bɛɛ n'a ka palasi de don. Ciden ka sali min filɛ nin ye, a n'a damana baraji de don, a n'a sara de b'a dama. Jikiru wɛrɛw fana bɛ yen, n'u sara de b'u dama. N'i ma olu fɔ, i tɛ se ka olu ka baraji sɔrɔ. Donc mɔgɔ kana da jikiru la kelen na, i b'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ de. Wa jikiru kelen kelen ciden y'a fɔ, i bɛ se ka min fɔ yɔrɔ min, i k'a fɔ yɔrɔ la. Ahan, bɛɛ n'a ka damana baraji de don. Masala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ciden ko n'i ye nin fɔ sɔgɔma siɲɛ 100, baraji 100 bɛ sabi ye, junubu mise 100 bɛ tuuse ka bɔ i ka junubuw la. A bɛ komi i ye jɔn tan kan hɔrɔnya, arabu jɔnw na jɔn tan y'u kan hɔrɔnya. O tile mumɛ sɛtanɛ tɛ gɛrɛ i la. Yomali kiyama don, i ni baraji min bɛ na, mɔgɔ si tɛ n'a ɲɔgɔnna tɛ na, fo ni mɔgɔ min y'a kɛ ka caya ka tɛmɛ fana ta kan. Nafa jumɛn ye nin ye sisan? Junubu 100 bɛ pase ka bɔ i ka junubu la, baraji 100 bɛ sɛbɛn ye. I ye jɔn tan kan hɔrɔnya, o tile mumɛ a bɛ k'i ma sɛtanɛ bɛ tanga ka bɔ sɛtanɛ ma. Yomali kiyama don, mɔgɔ si tɛ ni baraji tɛ na min bɛ caya komi i ta ɲɔgɔn na, fo min y'a fɔ ka sɛmɛ ka caya ka tɛmɛ fana kan. Nafa 5. Bon, ni e m'o kɛ, ciden ka sali bɛ yen, o n'a damana baraji de don. Mais ni e ma nin fana kɛ, i bɛ nin nafa 5 in sɔrɔ wa? Donc i t'a sɔrɔ. Ayiwa, ciden ko n'i y'a fɔ wulafɛla fana de la, sufɛla la, komi futuri salira i y'a fɔ ni i y'a fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, i y'a fɔ siɲɛ 100, baraji 100 bɛ sɛbɛn ye, junubu mise 100 bɛ tuuse ka bɔ i ka junubuw la. A bɛ komi i ye jɔn tan kan hɔrɔnya fo ka taa dugu jɛ, su mumɛ sɛtanɛ tɛ gɛrɛ i la. Lahara mɔgɔ si ni baraji tɛna min bɛ caya k'i ta bɔ, fo n'a tigi y'a fɔ ka caya ka tɛmɛ i kan. Fasamantiya belebeleba de bɛ ninnu na. Donc ajikari ninnu, u b'a fɔ o de ma hisinu le hasinu, tangana n'o de don. Tanganaw de ye jikiru ninnu bɛ mɔgɔ kɔlɔsi. N'i y'a ye waso waso cayara mɔgɔw la, sɛtanɛ banna cayara mɔgɔw la, dusukasi cayara mɔgɔw la, Dimi, mɔgɔw caman bɛ u ka dimi ka teli. Mun don? Azikaru sabaha wal masa, jikiri minnu fɔra ko sɔgɔma a ye nin jikiriw fɔ, wula fɛ a ye nin jikiriw fɔ, n'i bɛ dumuni kɛ a ye nin jikiriw fɔ, n'i bɛ don ɲɛgɛn la a ye nin jikiriw, n'i bɛ bɔ a bɛ nin jikiri ninnu de ta kɛ ka fɔ. O yɛrɛ de ye dusukun tiɲɛ. N'i y'a ye wasuwasu ka ca, dimiw ka ca, hasidiya ka ca, besenkɔnɔya ka ca, ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Ala ka ko suma de bɛ dusukun sabati k'a mafantiya. Ala ko sumaw de dusukun sabati k'u mafantiya. N'i y'a ye mafantiya tɛ dusukun na, u ka kala, u bɛ wulu n'u yɛrɛ ye komi daga. Azikaru ninnu mɔgɔw t'a kɛ k'olu de kɛ. Donc mɔgɔw k'u janto jikiri ninnu na, nafa caman de b'u la. Ahan. Ko min bɛ tugu o la, ko ni mɔgɔ min ale bɔra a ka du kɔnɔ ko a bɛ taa a ka baara yɔrɔ la, mɔgɔ dɔ y'a wele ni kɔfɛla ye ko karisa, a sagira ko ni ale taara nin kan a ka tile tɛ diya. O ciden ko a tiyaratu siriku, a ko nin de ma ko tereya fulankafoya de don. Wala yaruddu li muslima, ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye silama de tereya, a kana e sagi ka bɔ i ka kɛta ma dɛ, fulankafoya de don. N'a ye mɔgɔ mɔgɔ sagi ka bɔ i ka fɔta n'i ka kɛta ma, i ye fulana fara ala kan. Mais n'a m'i sagi, a t'i tɔɔrɔ. Masala ni n'a ɲɔgɔnna fɔra ko ni bɔra n'i bɛ taa ayiwa garijɛgɛ ɲini yɔrɔ la, ou bien i bɛ taa i ka baara yɔrɔ la, ni mɔgɔ y'i wele n'i kɔfɛla ye, i ka don tɛ diya, e wele n'i kɔfɛla ye, he ko ninnu ye nkalon f'i ye, i tɛmɛna i taara i ka baara la, i ma sagi, foyi tɛ e kan. Mais ciden ko a kan'i sagi dɛ. A fɔra i ko aa ko n'i taara nin kan i ka don tɛ diya, i sagira, i ye fulana fara la. Hɛrɛ tɛ danfɛn bolo, hɛrɛ tɛ nin weleli bolo, tɔɔrɔ t'u bolo. N ko o de y'a to Bunabasa ni dɔ sigilen don dɔ la, nganga kumana, dɔ ko hayira hayira hayira, Bunabasa ko la hayira wara sarra. A ko hɛrɛ tɛ nin bolo, tɔɔrɔ t'a bolo, hɛrɛ t'a bolo, tɔɔrɔ t'a bolo. Bon, nin tereya bɛ dɔw bolo kɔnɔw la, tereya bɛ dɔw bolo baganw la, tereya bɛ dɔw bolo hadamadenw na. Tereya bɛ nin saba de la mɔgɔw bolo. N'i bɛ taa taama la, ni nin kɔnɔ sugu panna i ɲɛfɛ dɛ, i ka taama tɛ diya, ou bien ni kɔnɔ sugu kasira la dɔrɔn, o ye ka ko tiɲɛlen de, i ka taama tiɲɛlen de. Ou bien ni e bɔra, e ni hadamaden ɲɛ kelen bɛnna, i sagi. N'i bɛ muso furu, ni muso min nin taamasiyɛn sugu b'a la, n'a taamantɔ a sen bɛ cɛncɛn fili ka taa kɔfɛ ka n'o don i ka so kɔnɔ. Ni so masina ni nin taamasiyɛn k'a la, terrain de b'a la, kana don i ka so kɔnɔ. Tereya bɛ ninnu na, ciden ko a kan'i sagi ka bɔ i ka kɛta la dɛ. N'a y'i sagi ka bɔ i ka kɛta la dɔrɔn, i ye fulanna fara ala kan. Ninnu ye fulankafoya de. Nin bɛɛ de ni tawhidi ma faamu mɔgɔ bolo. Ni tawhidi faamura i bolo, hɛrɛ ni tɔɔrɔ bɛɛ bɛ ala de bolo. Danfɛnw dara ye hadamaden nafali de kama. N ko tawhidi faamubaliya ye ko lankoloba de don, ko jugu belebeleba de don. Fɛn o fɛn bɛ ni dugukolo kan, ni danfɛn bɛɛ de don, a bɛɛ dara hadamaden de nafali kama. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a huwa alladhi sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'a minhu. Ala ko danfɛn danfɛn bɛ dugukolo kan, ne y'a bɛɛ da o hadamadenw de. Danfɛn danfɛn bɛ sankaba ni dugukolo, ne ala y'a kolo, a bɛ kolo aw hadamaden de. Bon, min dara e ka nafali kama, aw sagira ka na siran wulu ɲɛ. Tawhidi bɛ min? Ala dɔn bɛ min? Min dara e ka nafali de kama, e siran n'o ɲɛ, ka tɔɔrɔ dɔw ma, ka bɔnɛ dɔw ma. N ko suraka dɔ tun bɛ an ka dugu la, an fitinin, ale bɛ taa kɔnɔw de faga, dufani, a bɛ taa olu de faga kɔnɔw feere. A tɔgɔ ye ko Boyiban. An ka dugu mɔgɔ caman b'a dɔn. Denmisɛnninw u y'a dɔn n'ale bɔra dɔrɔn, n'i y'a wele ni kɔfɔla ye dɔrɔn, a y'a ka marifa ta, a bɔra, a bɛ taa kɔnɔ faga la dɔrɔn. N'i y'a wele n'a kɔfɔla ye dɔrɔn, gasaramuraki, a bɛ sagi. Denmisɛnninw y'o de dɔn, u bɛ taa miiriw de. A bɔra dɔrɔn, dɔw b'a wele, a bɛ sagi. N'a taara ko a bɛ bɔ kura ye dɔrɔn, dɔw bɛ miiriw k'a wele, a bɛ sagi. A bɛ se ka siɲɛ saba kɛ nin na denmisɛnninw bolo. Ko lafiya t'a la. Donc ninnu ye tereya de ye, u tɛ bɛn, fulankafoyaw de don. N'a y'i sagi ka bɔ i ka fɔta kɔni ma, a y'i sagi ka bɔ i ka kɛta ma, ciden ko ye filanan fara ala kan. Ah. Bon, nin bɛɛ bɛ tereya kelen in de kɔnɔ, ko dɔw bɛ n'olu bɛ taa taama yɔrɔ la, k'u bɛ numan bolo de di, k'u tɛ kinin bolo di, ko u ko n'i ye numan bolo di i bɛ sagi, mais n'i ye kinin bolo di i tɛ sagi. Ninnu ye nkalon, tereya laada jugu. Bolo kɔni dili la, ni ni mɔgɔ bɛ bolo di ɲɔgɔn ma, kinin bolo de bɛ di. Numan bolo dini ye laada konen de, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. I bɛ kinin bolo de di mɔgɔ ma. Ninnu ye hakilina jugu de, a bɛɛ bɛ don tereya in de kɔnɔ. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ taa taama yɔrɔ, n'i fana ye nin kɛ ko parce que ko ni nin de kɛra i bɛ sagi, n'i ma nin kɛ i tɛ sagi, i ye filanan fara ala kan. N'i y'i numan bolo di nin kan de kan, i ye filanan fara ala kan. Istighfar kɛ, i ka tuubi, i ka taa ala ma, i b'i kinin bolo de di. A n ko fɔlɔ la fana, ou bien n'i bɛ bɔ, n'i ni muso min bɛnna, a ka ji b'a kun na, i b'i bolo don a ka ji kɔnɔ. O bɛɛ tun bɛ burusu la. N'i ni muso bɛnna, bɛnɲara falen b'a a kun na ji na, tɔɲali tɛ nin bɔ sa. Ko nin ni tawhidi tɛ, i ɲɔgɔn tɔɲalikɛla tɛ. Muso ninnu tun bɛ taa o bɛnɲara fa kilo 1, kilo 2 de la, a n'a ka ji nalen dugu kɔnɔ. E bɔtɔ ko i bɛ taa tunga la, a bɛnna dɔrɔn, i b'i bolo de kɛ ji bɛnɲara falen ji kɔnɔ. Donc ni bɔgɔ mɔgɔ minnu bɛ bɔgɔ baara kɛ, a bɛ taa ji in d'u ma, o tɛ don daga kɔnɔ parce que i bolo donna la. O fana bɛ taa di baganw de u k'a min, ou bien a bɛ taa di bɔgɔ baarakɛlaw dɔw ma, a bɛ segin ka taa bɛnɲara fa kilo 1 ka na. Tɔɲali bɛ ninnu bɔ. E taatɔ taama la, i b'a kɛ ka tɔɲali kɛ ka taa. I kan ka yafa de ɲini mɔgɔw fɛ ka taa tunga la. Ne taatɔ tunga la, tɔɲali. Mais ni mun y'a lase mɔgɔw ma? Tawhidi faamubaliya. E m'a ye ni Lugumana ko den ma, a ko ya bunayya la tusiriki billah inna sirika la julumun azim. A ko n den, kana fulana fara ala kan dɛ. A ko fulankafoya ye tɔɲali belebeleba de ye. Tɔɲali don, tɔɲali min ka bon i ni ala cɛ, i ni danfɛnw cɛ. Donc ninnu bɛɛ de tɔgɔ ko tereya, fulankafoyaw de don, haramu de don. Ciden ko a tiyaratu siriku, a ko tereya ye fulankafoya de. Ninnu bɛɛ ye bɛɛ de kɔnɔ. Ahan. Bon, e sera i tora kɛ ka kɔriya de kɛ ko waati de sera. Nin ye ɲininkali min kɛ, bon, ko muso de don, a ye sunna ta, denni de don, npogotigini don, a ye sunna ta. Ko a ko u ka kabila da, alihamudulila, ale de ye sunna ta u ka kabila mumɛ bɛɛ la, si tɛ sunna la. Bon, a bɛ degun na kosɛbɛ kabila kɔnɔ. An bɛ se ka wasiyakan jumɛn k'a ye? A filanan, ko ale b'a fɛ ka furu sunnamɔgɔ de ma, mais olu ka kabila bɛɛ bidiyamɔgɔ de, u b'a fɛ k'ale di bidiyamɔgɔ ma. Ale ko ma ko ale b'a fɛ ka furu sunnamɔgɔ de ma, olu fana mɔgɔw b'a fɛ k'a di bidiyamɔgɔ de ma. An bɛ wasiyakan jumɛn k'a ye? Komi ko wagati sera, an bɛ min fɔ, a ka sabali. An bɔra o dɔw kɔnɔ dɛrisu la. Ni kɔni tɔɔrɔla i ka diina de kama, sabari ni ala de. I sabali ka diina kan, i ka sabati n'i ka diina kan ni ala ye, fo ala yɛrɛ ka dɛmɛ ka na i ma. A kana ka diina bila, a kana ka sunna bila dɛ. Tɔɔra tɔɔra b'a la, sabara a kɔrɔ. I k'i ka diina minɛ, i ka sabata a kan, ala bɛna i dɛmɛ. A filanan, bangebagaw u ka siran ala ɲɛ. Walijuw, musow ka walijuw ka siran ala ɲɛ. Muso ka walijuya kalifali ma cɛ ma n'i ka hakili de sababu ye. Furu donyɔrɔ ɲuman, furu ɲɔgɔnma ɲuman, i k'a ɲini i denmuso ye. k'a d'a ma. N'i y'a ye cɛ walijuya dir'e ma, a ma di a ba ma, a ma di muso wɛrɛ ma, cɛ ka hakili dafalen don ka tɛmɛ muso kan. O de y'a to walijuya dira fa ma. Donc faw ka fana ka siran Ala ɲɛ. A bɛ denw don yɔrɔ min, a k'a dɔn. Et puis denmuso npogotiginin don, a furula ka kɔrɔ, silamɛya sariya ka mɔgɔ forcer ka don furu la, a t'a la. Nin tɛ hadisa ko yɛrɛ fɔlɔ dɛ. An ka risala yɛrɛ de ko wal bikiru tustazanu, ko npogotiginin, i denmuso npogotiginin, ko n'i b'a di cɛ ma, ko a jɛ ɲini. Karisa, n b'a fɛ k'i di karisa ma, i b'a fɛ wa? A u ko ciden ma, parce que risala ye hadisa de ta k'a don kolonjɛ kɔnɔ. U ko ciden ma, npogotiginin bɛ maloya, tɛ kuma dɛ, parce que fɔlɔ npogotigininw, u ko ɲɔgɔnna fɔ fa ye n bɛ karisa fɛ, a ka gɛlɛn. Saame ni Mariyamu min tun bɛ, u ko npogotiginin bɛ maloya dɛ. Ciden ko o ijunuha sumatuha. Ciden ko a ka jɛ ɲɛ dɛ, n'a y'a mako. Karisa ko a b'i fɛ, i b'a fɛ wa? Ni denmuso y'a mako, npogotiginin, ciden ko a jɛnna n'a ye. A jɛ ɲɛ o dɛ, parce que olu ka kuma u da la. A ko saame bɛ, u tɛ kuma. Mais a ko wa shayibun tustamaru. Mais min furula k'a kɔrɔ, i denmuso min furula k'a kɔrɔ, n'i b'o di cɛ ma, makoni t'o ta ɲɛ dɛ, f'o ka kuma dɛ. N b'a fɛ k'i di karisa ma, i ɲini, b'a fɛ, n fa n b'a fɛ, ou bien n fa n t'a fɛ, parce que ale furula ka kɔrɔ, saame ni maloya bɔra ale ɲana, dɔ bɔra ale ta la, fo ale ka kuma dɛ. Donc walijuya, walijuya bɛ mɔgɔ minnu bɔra ye sira la ɲɛ, n'a tɛ daga i ye ka mɔgɔ diyagoya ko a ka dumuni dun, dumuni man d'a ye, kana diyagoya k'a di cɛ ma min man d'a ye. Janko diina ko, ciden ko de ja atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fajawwijuhu wa illa takunu fitnatu wa fasadu aridu fil ard. Ciden ko ni mɔgɔ nana aw ma, a y'a ka denmuso min ɲini, a diina ka ɲi, a jogo ka ɲi, a ko a y'a tigi lafuru dɛ, a ye denmuso in ta k'a di a tigi ma dɛ. Ciden ko n'a m'o kɛ, a bɛ kɛ fitinɛ dugukolo kan ni tiɲɛli belebeleba, tiɲɛli belebeleba. Alhamdulilayi rabbil alamin, muso caman de commencera k'a ka diina faamu, npogotigininw yɛrɛ de caman commencera ka diina faamu. O b'a fɔ walijuw ye, n bɛ sunnamɔgɔ de fɔ, n di sunnamɔgɔ ma. Nin kelen tɛ dɛ, a talifɔni nana ne yɛrɛ ma ka ca. Ne ye sunna faamu, n ka mɔgɔw b'a kɛ kan di dɔw ma, soma de don an ka kabila kɔnɔ, balima furu bɛ, soma de don, dɔwma de don, ou bien morigana de don, ou bien bidiyamɔgɔ de don. Ne b'a fɛ ka furu sunnamɔgɔ la, n b'a kɛ cogo di? A caman talifɔni de bɛ na ne ma. Ala ɲɛ siranya, Ala ka di denfaw ma, a ka sira Ala ɲɛ. A ka den minnu ye diina faamu, n'u ye sunna faamu, a ye diinatigiw de ɲini ka sunnamɔgɔw ɲini ka ta k'u d'u ma. Muso caman sisan ye nin salafiya nin sunna faamu, a y'a sɔrɔ a furula cɛ ma, fulankafoya b'a bolo, bidiya b'a bolo, o caman filɛ kɔnɔnafili la. Muso caman cɛsirilen don bi ka diina ta, ka sunna ta. Ala y'u bɛn cɛw ma, u tɛ sɔn foyi ma. Hali o dɔ, dɔ y'a fɔ n ye ko ale ka dɔgɔmuso, ko a cɛ ko dɔgɔmuso ma, an ka taa an mamuso karisa fɔ. A ko ale ka dɔgɔmuso cɛ de ko dɔ ɛwa muso in ma ko an bɛ taa an mamuso karisa, an ka taa fɔ. Muso in taara a ka hijabu dɔn. Cɛ ko o i tɛ nin bɔ, i ka basa dɔn, an ka taa nin bɔ, i ka basa dɔn. A muso in fana ko cɛ ma, a ko ni ne nin ka hijabu tɛ taa, ne tɛ taa i nɔfɛ yɛrɛ. Ni ne tɛ hijabu dɔn, ne tɛ taa dɛ, i kelen ka taa, n tɛ taa i nɔfɛ yɛrɛ. Ale ka dɔgɔmuso y'a wele, ayiwa, ko nin problème bɛ ne nin ka cɛ cɛ, n b'a kɛ cogo di? A ko kana taa. A ye ne ɲininka ko a kana taa, a kana taa. N'a bɛ hijabu ta ka taa, Ala ko a kana bɔ ni hijabu de t'a la, a k'a ka sutura ta, u ka taa. Ni ale ko de ni hijabu tɛ bɔ, basa de dɔ i ka bɔ, a kana bɔ. A ne fo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Mɔgɔ kana danfɛn bato danmasa kutali la. Ayiwa, nin cɛ suguw bɛɛ dɛ, musow ye sunna faamu, Ala y'u labɛn cɛw ma, u tɛ sunna kɔ la, musow bɛ degun kɔnɔ. Cɛw fana ye sunna faamu sisan ka salafiya faamu, a y'a kɛ kabila furu la, musow dɔ duuru ma, u tɛ sɔn foyi la. O degun caman de bɛ jamana kɔnɔ. Mais nin ye minnu ta tɛmɛna ka tɛmɛ. Mais e min ta ma tɛmɛ, minnu ma don dɔnyɔrɔ la fɔlɔ, n'i ta denmuso yɛrɛ ko ma karisa ne bɛ sunna mɔgɔ fɛ, n bɛ diina mɔgɔ fɛ, e nin ma ewa e e ni ala bila ɲɔgɔn na, nin ma huja jɔ e kan, e de kan ka diinatigi ɲin'a ye. Ciden y'o de fɔ, iza atakum man taradawna dinahu wa khuluqahu, e de kan ka diinatigi ɲini i denmuso ye k'a d'a ma. E e m'o kɛ, ale yɛrɛ ko n di diinatigi ma, n di sunnamɔgɔ ma, e ko i bɛ taa di bidiyamɔgɔ ma. U ka sabali, u ka siran ala ɲɛ, u k'a dɔn yomali kiyama don masuuliya b'i kan. N'i taar'i denmuso di bidiyamɔgɔ ma, a yɛrɛ b'a fɛ a ka furu sunnamɔgɔ de ma, yomali kiyama don n'a ma yaf'i ma, kiri b'i n'a cɛ kiyama kɛnɛ kan. Kiri b'a ni ɲɔgɔn cɛ dɛ, i y'a tɔɲɔ dɛ, kiri b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Donc an bɛ min fɔ denmuso in ye, bidiyamɔgɔ in furu, a kana sɔn a ma. E bangebaga sɔsɔ tɛ o ye, i ma bangebaga sɔsɔ la, i m'i fa sɔsɔ la. N fa, n b'i kɔ dɛ, ni min ye nin cɛ in kɔni ye, ne b'a ka lahala ne ka diinɛ faamu t'a fɛ, mɔgɔ wɛrɛ ɲini. Hali n'i tɛ ɲɛ yɛrɛ ka ne yɛrɛ ka dɔ yir'i la, hali n'i to o yɛrɛ fɛ, e yɛrɛ ka sunnamɔgɔ dɔ ɲini dɔrɔn, n'a bɛ sunna la, i k'i d'a ma. Mais n tɛ nin fɛ, kana furu bidiya mɔgɔ ma dɛ, o tɛ dangadenya ye. Hali n'a ye danga t'i minɛ, a ka dangaw bɛ sa ka yɛrɛ ma ye. I sabati, i ka sabali, i ka ala makɔnɔ, ala bɛna fonini k'i ye fana, k'i bɛ sunna mɔgɔ ma, i ni min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ i ka ɲɛnamaya n'i ka diinɛ la. Mais i kana furu bidiya mɔgɔ ma dɛ. Ah, wagati sera. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.